Ciden tile la, ko ni ko dɔ nana ko ciden bɛ kunutu kalan, komi ko a b'a kalan farada wagatiw bɛɛ de la. Bon, komi nin ko in wulilen jamana in kɔnɔ, ko dɔw b'a kɛ ka kunutu kalan, mais u b'a kɛ fajiri fajiri de. Bon, kunutu min bɛ kalan fɔlɔ, kunutu nawajilu, ko bɛɛ tɛ. Ciden tun t'a kɛ ko bɛɛ la. Ko baw, ko belebelebaw de ciden b'a kɛ ni ko bɛ silamɛw kan. Kunutu bɛ kɛ o de kama. O kunutu nawajilu fana, a bɛ ko min na, o ni duwawu min ka kan, o de bɛ fɔ. Dɔw bɛ taa sunkalo kunutu in de kalan kunutu nawajilu la, o tɛ kalan la. A bɛ ko min na dɔrɔn, a bɛ o de duwawu kɛ kunutu nawajilu. Nin tɛ fɔlɔ ye wa? Sabanan, kunutu a ka kan de yamaruya ka bɔ yɔrɔ dɔ de la, jamana ka faamaw ou bien ni jamana minnu bɛ silamɛ ɲɛmɔgɔya la ani faamaw, ni olu y'a ye k'a fɔ sisan misiriw ka kunutu kɛ nin ko sugu la, a bɛ kunutu kɛ. Mais ni o yamaruya mana, parce que silamɛw ka ko tɛ fawuda ye, silamɛw ko tɛ fawuda ye, ko ni min nana ne ma dɔrɔn ou bien min ka di ne ye dɔrɔn ne k'o kɛ, o tɛ silamɛya ye. Silamɛya de ɲɛma de don kow la. Wa iza jaahum amru min al-amn aw al-khawfi adha'u bihi wa law raddu ila rasul wa ila ulil amri minhum. Fo mɔgɔw k'u janto ulil amri ko in na tɛ. Ko bɛɛ tɛ ko bɛɛ k'i sago fɔ a la tɛ, bɛɛ k'i sago k'a la, bɛɛ k'a kɛ cogo min ka di i ye. Bon, kunutu yamaruya bɛ bɔ ɲɛmaw de fɛ, diinɛ ɲɛmaw, diɲɛ ɲɛmaw. Ni kunutu yamaruya bɔra olu fɛ, bɛɛ ka kunutu kalan misiriw la, a bɛ kɛ. Mais ni olu yamaruya ma na, duwawu bɛ se ka kɛ, bɛ se ka kɛ i sujudutɔ. E bɛ wa duwawu min kɛ jamana, i sujudutɔ k'a kɛ. E bɛ duwawu min kɛ jamana ye, i ka tahiya laban na, a kɛ. E bɛ duwawu min kɛ jamana ye, e yɛrɛ ka nafila kɔfɛ sufɛla la, i bɛ duwawu min kɛ jamana ye, a kɛ jamana ye. Duwawu tɛ kunutu dɔrɔn ye. O kunutu yɛrɛ, ɲamarukan de, ɲamarukan de kan ka bɔ yɔrɔw la ka na o ma, bɛɛ ka kunutu kalan. N'o ma kɛ, silamɛ kelen kelen, urdu b'i bolo, cogo min ka di i ye, duwawu kɛ i ka kutubaw la, minbari kan, i ka sujuduw la, i ka tahiya labanw na. Bon, i ka sufɛnaw la, e yɛrɛ bɛ duwawu duwawu kɛ jamana ye, a kɛ. Nin ka faamu. A filanan, kunutu a ma kɛrɛkɛra ni wagati ye. Dɔnnikɛbaaw ye min fɔ, kunutu tɛ se ka kɛ jumadon dɛ. O ma sabati salafuw bolo ko juma kutuba duwawu wasara kunutu ye. Kunutu tɛ kɛ juma kɔni don. Juma salibaga tɛ kunutu kala, juma alimami tɛ kunutu kala, ko duwawu min bɛ kɛ minbari kan, k'o wasara. Farada duuru in bɛ wagati, a bɛ se ka kalan, mais a kanunen don hali salafu bolo, a kanunen don a ka caya fajiri de kɔnɔ. Fajiri sali wagati, kunutu ka caya o de kɔnɔ. Sinon wagati bɛɛ kunutu bɛ se ka kalan, bɛ se ka kalan futuru sali la, a bɛ se ka kalan safo la, a bɛ se ka kalan sali fana la, a bɛ se ka kalan fajiri la, mais a ka caya fajiri la, o de ka kan. Mais a bɛ se ka kalan farida tɔ bɛɛ la, fo ni jumadon tɛ. An bɛ min fɔ nin o de, ani an bɛ min fɔ ka gɛlɛya hali bi, an b'o gɛlɛya, parce que dɔnnikɛlaw ko mɔgɔw ka mɔgɔw hakili, kalanbagaw ka mɔgɔw hakili jigin o la. Ko min b'an kan, hadamaden kana fɔ de, parce que réseaux sociaux b'a fɔ, minnu yɛrɛ ye kalanbagaw ni dɔnnikɛbaaw ye, réseaux n'u y'u lamɛn, jamana, jamana kanu, jamana kanu, fasoden kanu, fasoden kanu, u bɛ taa kisaw dɔw yɛrɛ fɔ, ka taa hadisaw dɔw fɔ, u ni min tɛ sira la yɛrɛ. Mɔgɔw k'a dɔn a ka min bɛ dusukun na. Anw bɛ min fɔ, n y'o de fɔ, ayaw de don, hadisaw de don, mɔgɔ tɛ se ka wɔ bɔ olu la koyi. Hadamaden diinɛ kanu ni silamɛya kanu de bɛ fɛn bɛɛ kanu ye. N'i b'i ka jamana kanu, a kanu ni silamɛya ye dɛ, a kanu ni silamɛya dɛmɛli ye dɛ. Mais faso ɲuman den ɲuman kanu tɛ. Ewa, dɔw bɛ taa ciden bɔli fɔ Maka, a ko ewa ewa, o de ka di n ye ka tɛmɛ diɲɛ dugu bɛɛ kan, parce que a ka wolodugu don. E mun n'a bɔra yen, n'a ka wolodugu don, n'a y'a sɔrɔ Maka ni diina, ni Maka de ka d'a ye ka tɛmɛ a ka diina kan, a bɛ bɔ Maka ka taa a ka diina kɛ Madina wa? Aw bɛ taa hadisaw yɛrɛ dɔ fɔ, ka taa ayaw yɛrɛ dɔ fɔ, ka taa kisaw yɛrɛ dɔ, olu yɛrɛ bɛ aw kan yɛrɛ de, a t'u dɔn. Mun ye ciden bɔ Maka, haramu dugu dɔ, alikaba bɛ dugu min na? Mun y'a bɔ yen? A ka diina de dɛsɛra ka kɛ yen. Diina, a ka diina ba, a ka diina kanu b'a la ka tɛmɛ Maka kan. A bɔra n'a ka diina ka taa Madina. Ni hari tuma min ni Maka y'a ka wolodugu ye, n'a ka d'a ye, n'a y'a sɔrɔ jamana kanu de bɛ mɔgɔw ye, n ko Maka labanna k'a kɛ silama dugu ye. Mun na ciden ma segin ka bɔ Madina ka na sigi Maka? A y'a kɛ wa? A ko hari seyibaw ma tan ka ye Maka to yen Ala de kama, a ka diinɛ kama, mɔgɔ si kana Maka sigi kana tɛmɛ tile 3 kan. Muhajirinaw bɛ o de tun b'u bolo. I ka Maka sigi, n'i nana haju la Maka, i ka Maka sigi tɛ tɛmɛ tile 3 kan fo i ka bɔ. I ka taa Madina, i ka sa Madina de. A ko a ye Maka to yen diinɛ de kama, Ala de kama, a kana segin ka na ma tuguni. K'a yira diinɛ de bɛ, diinɛ de bɛ jamana ɲɛ, silamɛya de bɛ jamana ɲɛ. N bɛ kuranɛ aya fɔ aw ye. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa ashiratukum wa azwajukum ha wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratu taghshawna kasadaha wa masakin turdawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadi fi sabilillahi fatarabbasu hatta ya'ti al-amru hatta ya'ti Allahu bi amrihi wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Nin tɛ aya jɛlen ye, aw bɛ se ka nin wuli. Ala ko a f'u ye Muhammadu, qul in kana aba'ukum, ni aw faw kɛra, wa abna'ukum, a n'a denw, wa ikhwanukum, a n'a ka balimaw, wa asiratukum, a n'a ka kabilaw, wa azwajukum, a n'a ka furumusow, wa amwalun iqtaraftumuha, a n'a ye nafolo minnu baara k'u sɔrɔ, wa tijaratu taghshawna kasadaha, ani jago min n'a bɛ sira pɛrɛden ye, wa masakinu turdawnaha, ani sigiso minnu n'u ka di aw ye, a bɛ nisɔndiya n'u ye, ahabba ilaykum min Allahi, ni ninnu de ka d'aw ye ka tɛmɛ Ala kan, wa rasulihi, ni ninnu de ka d'aw ye ka tɛmɛ ciden kan, wa jihadi fi sabilihi, ni ninnu de ka d'aw ye ka tɛmɛ jihadu kan Ala ka sira kan, fatarabbasu, a ye sigi ka ne Ala makɔnɔ, a ye makɔnɔni kɛ hatta ya'ti Allahu bi amri, fo Ala yɛrɛ k'a ka yamaruya nati aw ma ni lajaba ye. Wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqina. Ala tɛ fasiki kanda. Nin tɛ aya ye wa? Awa ciden ɲininkara. Arajulu yuqatilu hamiyatan wa rajulu yuqatilu sujja wa rajulu yuqatilu riya ayu dhalika fi sabilillah. Qala man qatala litakuna kalimatullahi al-ulya fa huwa fi sabilillah. Ciden ɲininkara, mɔgɔ dɔw bɛ kɛlɛ kɛ n bɛ n ka jamana lafasa, n bɛ n ka mɔgɔw lafasa, n bɛ n ka kabila lafasa. Mɔgɔ dɔw b'a kɛ ka kɛlɛ kɛ ni nin ye. Mɔgɔ dɔw b'a kɛ kɛlɛ kɛ ko n cɛfarin de ye n ye. Mɔgɔ dɔw b'a kɛ ka kɛlɛ kɛ k'a yɛrɛ jira. Ciden ninnu na jɔn bɛ Ala ka sira la? Ciden ko man qatala litakuna kalimatullahi al-ulya fa huwa fi sabilillah. A ko ni mɔgɔ min ye kɛlɛ kɛ dɛ pour Ala ka diinɛ ka diinɛ bɛɛ sanfɛla sɔrɔ, n'o sara o de bɛ Ala ka sira la. Ni tɔ bɛ ni sara fu sara. Ni i sara jamana lafasali senpulu kan fu sara, bulonsomini ko jahili sara. Ni sara n bɛ n ka mɔgɔw de defa, i sara ko i jahili sara. Fo hadamaden ka sa Ala ka diinɛ de kama. Fo i ka sa Ala ka diinɛ de la. I bɛ se k'i jamana kanu, n bɛ n ka jamana kanu silamɛya min b'a la o sababu la. N bɛ kɛlɛ kɛ n ka jamana ye a ka silamɛya kosɔn, k'a ka silamɛya defa. N bɛ kɛlɛ kɛ n ka jamana ye k'a ka silamɛya de defa. N bɛ n ka jamana kanu silamɛya min b'a kɔnɔ, n b'a kanu ni silamɛya in kanu ye. Baraji bɛ nin de la. Ni mɔgɔ min kɛlɛla nin de, hali n'i tora a la, i sara la ka sira la. Ni fasoden ɲumanya ni jamanaden ɲumanya min bɛ fɔ, ka taa misaliw fɔ, ka taa nkalonw tigɛ, ka taa kisaw fɔ, kisa minnu ni ninnu tɛ ɲɔgɔn sira la yɛrɛ. U bɛ hadisa min fɔ ko hubbul watani min al-imani, hadisun kadibu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, nkalon. Bolo sɛmini ko a ko ni mɔgɔ mɔgɔ kɛlɛla i ka jamana ye, k'i ka jamana defa, ko parce que n ka wolodugu don n ka jamana la, ko i ni kafiri bɛɛ kɛlɛ ye. A ko kafiri fana bɛ kɛlɛ kɛ a ka jamana ye o. O ni kafiri kɛlɛ bɛɛ de kɛlɛ, o ni kafiri jamana kanu bɛɛ de kɛlɛ ne. Ka jamana kanu jamana senpulu sababu la, n ka jamana de dɔrɔn, n wolola yɛrɛ dɔrɔn. N'i ye jamana kanu nin de kama, e ni kafiri fana ka jamana kanu bɛɛ kelen ye. Kafiri t'a ka jamana kanu wa? Kafiri t'a ka jamana defa? Kafiri tɛ kɛlɛ kɛ a ka jamana ye wa? Pour e ka jamana defa cogo ani kafiri ka jamana defa cogo ka bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ, e k'i ta kɛ ni silamɛya. E k'i ka jamana kanu ni silamɛya de, e k'i ka jamana defa ni silamɛya de. An bɛ mɔgɔ hakili jigin nin na dɛ. Mɔgɔ min n'i bɛ jamana defa, i bɛ jamana kanu, a kanu ni silamɛya min b'a kɔnɔ, ani a kanu fana jamana in k'a yɛrɛ sɔrɔ silamɛya ka sabati a kɔnɔ a ɲuman, a kanu ni nin de. Mais u b'a lasɔn ni faso de ɲuman ye jamana kanu mun ye, minbariw ka réseaux sociaux ni fɛnw na. Donc jamana problème ye mun ye, karamɔgɔw yɛrɛ de faamu tɛ olu yɛrɛ de la. Faamu tɛ olu yɛrɛ de la. Hali ni faamu bɛ min na, ni ko min nana dɔrɔn a bɛ hadamaden ɲini na. O dɔw ninnu de fɔ n ko a ka lakadari yɛrɛ ye min fɔ aw ye, kuranna kɔnɔw ni hadisaw de don. A ko wala yatlubu iridal makhluqina bi saghti al-khaliqi. Mɔgɔ si kana fɔ ko fo danfɛnw jɛ ɲini ni danmasa ka dimi ye. Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minina. Mɔgɔ kan ka Ala n'a ciden de jɛ ɲini n'an ye muminiw ye. A ka bɔ nin population jɛ ɲini ni nin jama jɛ ɲini na. Ala ta ye min ye, ciden ta ye min ye, a y'olu sɛgɛsɛgɛ kitabu ni dɔnnikɛbaaw ka kitabu la. A k'o fɔ fɔ cogo ɲuman na minbariw kan. Minbari kɔkanna tɛ nkalon tigɛ yɔrɔ ye sa. Kisa kunta yɔrɔ fo tɛ minbari kɔkanna ye. Bolow bɛ fili, senw bɛ fili. N'i y'a dɔw ka image ye, i y'a dɔw ka kanw ye réseaux sociaux la, n'i ma image ye ni bere b'a bolo, i bɛ Ala kala tɛ kutuba yɛrɛ la. Kutuba ye ninnu ye wa? Kutuba ye Ala kote de, ciden kote, sarafu kote. I bɛ kuma kuma fɔ minbari kan, bɔ yɔrɔ ka sɔrɔ a la Ala ka kitabu kɔnɔ, bɔ yɔrɔ ka sɔrɔ a la hadisa sahalenw na, bɔ yɔrɔ ka sɔrɔ a la sarafuw ka kuma la. Dɔnnikɛbaaw ka hali kutuba kalan na k'i yɛrɛ kɔlɔsi hadisi dayifu ma. A kana fɔ minbari kan, janko kisa kuntaw lesiri tɛ ni bɔ yɔrɔ yɛrɛ tɛ kisa minnu na kitabu kɔnɔ. Awa, an b'a hakili jigin min na, an bɛ Mali kanu ni silamɛya de ye. An b'a kanu silamɛya de ka sabata kɔnɔ, an b'a kanu ni silamɛya kanu de ye. An t'a kanu ko jamana dɔ wolola kɔnɔ de ko fasoden kɛ a ye kɛ diinɛ den ɲuman ye fɔlɔ, a ka kɛ silamɛya ka den ɲumanw ye, a ye kɛ tawhidi ka den ɲumanw ye fɔlɔ. Fo silamɛya de ka diya u ye ka tɛmɛ jamana ninnu kan. U ye aya de ye. Ala ko ni mɔgɔ o mɔgɔ y'i ka jamana kanu de bila ni Ala ɲɛ, i y'i ka jamana kanu bila ciden ɲɛ, i y'i ka jamana kanu bila ci hami Ala ka sira la, a ko i y'i ka ko kɛ dɛ, mɛ i sigi ka ni Ala makɔnɔ. N bɛna min k'i la, i bɛna bɔ a kalama. Ala ka hakili ɲuman d'a ma. Ala k'an ka jamana kanu don an dusukun na ni silamɛya kanu ye, ani diinɛ defali kanu, ani silamɛya dɛmɛli kanu. Han. Bon, ninnu an tɛ kuma ninnu na. An ko fɛn o fɛn ye mɔgɔw ka misiri kɔɲɔw kibaruya de ye. U ye ɲininkali min kɛ ko olu bɛ misiri min na, ko ni mɔgɔ min b'a fɛ k'i bɛna waajuli kɛ misiri kɔnɔ, ko association dɔ de bɛ yen, n'i ma tɛmɛ ni o sira de ye ko i tɛna waajuli kɛ. An bɛ mun fɔ nin na? Ni misiri kɛrɛkɛrɛ min fɔra, an tɛ kuma nin kan dɛ. Fɛn o fɛn ye nin ko sugu ye, u bɛ sagi ka taa jama minnu bɛɛ de. Mɛ an bɛ min fɔ, misiri waajuli tɛ bɛɛ ta ye koyi. Alimami minnu bɛ misiri kɔnɔ, dɔnnikɛbaa minnu bɛ misiri kɔnɔ, ciden ko wala ya'umanna rajulun arrajula fi sultani la bi jinihi. Alimami ratibu bɛ misiri misiri la, ou bien alimami bɛ misiri misiri la, mɔgɔ si kana na o misiri la ko i bɛ mikoro ta ka kuma fɔ ou bien ka waajuli kɛ n'o ma jɛn d'i ma. O ye silamɛya sariya de ye. Ciden ko mɔgɔ o mɔgɔ a bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, ni o yɔrɔ kibaruya dira ale de ma, mɔgɔ si kana tɛmɛ o ɲɛ ko i bɛ fɛn foyi kɛ n'a ma jɛn n'a ye. N'u ko anna li masajida lillahi, ko misiri ye Ala de ta ye, mɛ ɲɛma t'u la wa? Yala a kɔrɔ de don dɔrɔn kana misiri kɔnɔ min ka di n ye n k'a fɔ, ou bien mikoro n k'a ta dɔrɔn ka kuma n ka taa. Misiri y'o de ye, kɔlɔsilibaga de b'o la o. Wala ya'umanna rajulun rajulan fi sultanihi illa bi ijnihi. Ciden ko yɔrɔ o yɔrɔ n'a kibaruya taara ka di mɔgɔ minnu ma, alimami ratibu minnu b'a la, mɔgɔ si kana na o misiri la ko i bɛ waajuli kɛ, ou bien i bɛ sali wele, ou bien i bɛ wa tɛmɛ alimamiya la ka mɔgɔ lasali n'olu de ma jɛn d'i ma. N'i ye ciden karisa salen de. Ah. Bon, an ye o ɲininkara hari wa min ɲininkara ko a ko misiri alimami duuru de b'a kɔnɔ. O y'a ɲininka Dawuda ko ma jaabi. Alimami sababu min ye alimami duuru k'a kɔnɔ, ka t'o tigi ɲininka kɛ. Ah. Bon, ko an balimamuso dɔ a bɛ komi a kun fɔlɔ a baligalen kɔfɛ ko sabatilen tun t'a bolo, a bɛ don dɔ sali, a bɛ don dɔ bila, mɛ kɔfɛ Ala nana a ka lahala tilen ka tuubi ka bɔ o la. Minnu tɛmɛna k'a b'u sara o sarali t'a kan, o sarali t'a kan. An bɛ Ala deli n'a tilela a ka Ala ka sabati o kan, a ka nafila saliw caya, ka nafila sarakatiw caya, ka nafila sunw caya, mɛ minnu saliw minnu tɛmɛna o sarali t'a kan. Ah. Bon, ko dɔw ye ɲininkali kɛ ka bɔ Faransi ko duwawu ka kɛ sali kɔnɔ, ale tɛ se arabukan na, a bɛ se ka fɔ bamanankan na. An ye nin jaabi ka kɔrɔ. Dɔnnikɛbaaw ko i tahiya laban i sujuruw la, duwawu duwawu ka di n'i tɛ se k'a fɔ arabukan na, i bɛ se k'a fɔ i ka kan na. La yukallifu lahu nafsan illa wusaha. Bon, ko ewa dɔw ko ko tafsirikɛla fila de bɛ olu ka misiri kɔnɔ, ko dɔw b'a dɔw ta bɛ filime, dɔw ta tɛ filime. Min ta bɛ filime, k'u b'a fɔ ko ale k'a ta filime, o bɛ daga ye wa? Anw kumana filimeli ko la, an kumana foto ko la, o kɛli na kɛbaliya b'i yɛrɛ de bolo. Ah, ah, ah. Ko muso ka senfara datugu, a hijabu ka senfara wajibi don, kurana aya de y'o ye. Wala yadribna bi arjulihunna liyulama ma yukhfina min jinatihinna. Muso ka senfara bɛ datugu n'a bɛ bɔ, wali cɛw kana ye, o ye wajibi de, o ye aya de. Senfara yɛrɛ tɛ dɛ, aya ye min fɔ, fɔlɔ musow olu ka finiw tun bɛ fufu nɔfɛ dɛ, nɔngɔnya kɛlɛ fini bɛ fufu nɔfɛ, mɛ masiri minnu b'u sen na mɔgɔ t'a ye, mɛ n'u bɛ tɛmɛ walicɛw na, u b'u sen kɛ ka dugukolo in ta pour masiri min b'u senkala in na a kana bɔ, cɛw n'a dɔn ko masiri b'o la. Ala k'o kan'o yɛrɛ de kɛ, Ala k'o kan'o yɔrɔ de kɛ. Tuma min ciden ko cɛw ka muso wa cɛw ka fini ka kɛ alikabakuru fura kɔfɛ, u bɛ gɛrɛnkɛla cɛmancɛ, muso dɔ ko Umu Salamata ko a ko an musow b'an ta kɛ cogo di? A k'u yɛrɛ na sibira, a k'aw ka fini fufu aw nɔfɛ sibiri ɲɛ kelen. A ko ija tankasifu tankasifu akdamahunna. A ko ni musow y'o kɛ, u senfara bɛ bɔ dɛ, parce que ni fini fufula i nɔfɛ sibiri ɲɛ kelen dɛ, i taamatɔ ni i fini melekera kabakuru la sisan, ou bien bɔgɔkuru dɔ la, ou bien kala dɔ la, fini bɛ se ka kɔrɔta ka bɔ i sen na dɛ, i senfara bɛ se ka ye o la. Awa ciden ko yiriqina jira fala yajidanna, a ko aw ka taa fufa yɛrɛ nɔfɛ ɲɔgɔnya kɛlɛ, muso ka fini fufu nɔfɛ ɲɔgɔnya kɛlɛ, a b'o kɛ. Bon, ni muso min m'o kɛ sisan, Sheikh Albani y'a fɔ, a ko n'i y'i ka fini dɔ hijabu dɔ, a nana da i ka aliba kabakuru la, muso, donc a ko a tɔ dafa ni sisɔti ye, i ka sisɔti don i senfara la min bɛ senfara datugu. Donc muso kɔni wali cɛw ɲɛ kɔrɔ k'i senfara datugu, o y'i ka wajibi de, o ye kuranɛ kɔlɔ de. Ah. Bon, ko dɔ ko ale bɛ kɔfɛ, an kumana foto ko kan, mɛ n'ale b'a fɛ ka muso min furu, ale bɛ kɔfɛ, a tɛ se ka muso ɲɛ, a bɛ se ka foto ta wa? A tɛ se ka foto ta. Dɔnnikɛbaaw ko ka foto ta nin kun kama haramu don. Kelen filanan, silamɛya sariya ye muso yeli min fɔ, foto tɛ se k'o palasi ta. Foto dɔw bɛ yen, muso dɔw bɛ foto b'a ɲɛ a ɲɛ ka se degré dɔw ma, t'o cogo la. Muso ɲuman dɔw fana bɛ yen, foto ta cogo bɛ cɛ juguya mɔgɔ ɲɛkɔrɔ ka fara t'o cogo la. Mɔgɔ caman ye muso foto taara, a y'a ɲini ni foto u ɲɔgɔn ɲɛlen kɔfɛ, a nimisira. Donc a tɛ daga foto ka ta, i ka muso foto ta k'a ci ma ko parce que e b'a ɲini. Foto ta haramulen don, nin fɛn t'a daga, nin tɛ haju ni darura min b'a la daga. Kelen filanan, dɔnnikɛbaaw ko ko poso foto tɛ se ka yeli in place ta. Ah. Bon, ko ni alimami ye salamu bila, an balima dɔ ye ɲininkali kɛ, alimami ye salamu bila, n'a bɛ ɲɛsin jama ma, a bɛ ɲɛsin ma ni kini yan fan ou bien numan yan fan? Fɔlɔ fɔlɔ, ni alimami ye salamu bila, an b'a ɲɛsilen to kɔrɔ ma, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Allahumma anta salam minka salam tabarakta ya jal jalali wal ikram. A bɛ nin fɔ fɔlɔ, o kɔfɛ a b'a ɲɛsin jama ma. A diyara o, a y'a ɲɛsin jama ma ni kiniyanfan ye, baasi t'a la. A y'a ɲɛsin jama ni numanyanfan, nin bɛɛ sabatira ciden bolo. Ah ah mm. Mm. Bon, ko ni muso ye den sɔrɔ kɔnɛ ma, denkundi saga bɛ faga la wa? A ba bɛ se ka denkundi faga saga la, ba n'a ka mɔgɔ. Foyi tɛ den na, foyi tɛ den na. Den bɛ bonya de ka karama ka tɔgɔ ɲuman k'a la, denkundi saga bɛ faga la. Mais min ye kɔnɔ da a ba la, ni furu wa ba in tɛ furu la, ni min ye kɔnɔ da ba in na, o de den tɛ. Den tɛ danbe ka taa o de ma, den bɛ danbe ka taa ba de ma ani ba ka kabila mɔgɔw. Donc olu bɛ se ka tɔgɔ ɲuman don den na ka denkundi saga faga la. An balima dɔw yɛrɛ ɲininkali kɛ ko su ta laban a dan yɔrɔ, yala a bɛ ta sira fila la wa ou bien kaɲɛ fɔlɔ? Bon, ko su ta laban, a ta laban cogo di? A bɛ dan yɔrɔ a dan yɔrɔ. Ko tu su tila saba laban, dɔnnikɛbaaw ko ni tile binna ani salatu bɛ bɔ ɛri min na, i bɛ ninnu de furancɛ tila saba. Wala sabanan, o de ye su tila saba laban ye. Ni tile binna, n'u ko tile bɛ bin ɛri min na, i b'o ta, salatu bɛ bɔ ɛri min na, i b'o ta, i b'olu furancɛ de tila saba. Saba labanna, o de ye su saba labanna ye. Hali n'a ye application ninnu lajɛ, a b'a a b'a a b'o fɔ, a bɛ su tilancɛ fɔ, a bɛ su laban fɔ. Ah. Balimamuso dɔ ko k'ale kɔni ala y'a kɛ kɔnɔ nana tiɲɛ. Bon, kɔnɔ tiɲɛnen, ni k'o bɔ ale la, ale ye seli kɛ. Bon, kɔfɛ balimamuso wɛrɛ ko k'a kɔnɔ ka se, k'a kɔnɔ ka se, a kɔnɔ ka se ka kɛra ko sabati. O ko an balimamuso dɔ ko ale kɔnɔ tiɲɛna, joli bɔra ale la, a ye sali to yen. Ko an balimamuso wɛrɛ tun ko ale tun man ka sali to yen. Ninnu tun ɲinina ni joli saba ka kuma fɛ, mais ɲininkali wagatiw de tɛ se k'a dɔw ta. Alhaidu walistihadatu wannifas, ni joli saba dɔ tun y'a ɲinin fɛn ka kuma fɛ, mais an ka wagati ka surun u ma. Mais nin ye min ɲininka, ni bangera ni ewa kɔnɔ tiɲɛna, bange joli a bɛ sabati ni juma ye? Dɔnnikɛbaaw ko de ni kɔnɔ min tiɲɛna, den min bɔra, hadamaden sawuraw sabatira la. Ni kɔnɔ tiɲɛna, den min bɔra, hadamaden sawuraw dɔnna a la, a hadamadenya dɔnna, sawuraw dafara a la. Ni kɔnɔ min sera o degré ma, den bɔra, hali n'a ni ni ma bɔ, den tiɲɛna de, mais a ka hadamaden sawuraw bɛɛ dafalen don, ni joli min bɛ bɔ, bange joli don. Dɔnnikɛbaaw dɔw y'a jate wahidun wa samanina yawma. Dɔw ko pour den ka da ba kɔnɔna la, sawuraw ka bɔ a la, ko ni kɔnɔ sera 80, tile 81, ko a ka ca ni kɔnɔ sera tile 81, sawuraw bɛ bɔ den na kɔnɔ kɔnɔ. O ni muso o muso kɔnɔ tiɲɛna tile 81 kɔfɛ, ni kɔnɔ tiɲɛna de, joli min bɛ bɔ, bange joli don. Mais Sheikh Albani, ale ni dɔnnikɛbaw tɔw bɔra ɲɔgɔn kɔrɔ yan. Ale ko ni kɔnɔ kɔni tiɲɛna, kɔnɔ bɛ marahala marahala la, n'a tiɲɛna de, tant que hadamadenya dafara den na, 81 don, a m'o bɔ, marahala t'a la, dati t'a la. Ni kɔnɔ dɔ ye kɔnɔ ye kɔni a tiɲɛna, hadamaden sawura bangera den na, o kɛra kɔnɔ ka yɔrɔ o yɔrɔ ye, hali n'a ni den mana, joli min bɛ bɔ, bange joli don. Ale bɛ nin kan. Mais lejina dayima ninnu, u bɛ min sabati wahidu wa samanina yɔma, ni kɔnɔ kɔnɔ dafara tile 81, a ka ca ni kɔnɔ sera nin degré ma, den bɛ da, sawuraw bɛ bɔ a la. Bon, ni den ka kɔnɔ tiɲɛna nin na, joli min bɛ bɔ, bange joli de don. A tigi bɛ sali to yen de fo ka taa sɛnɛya. Mais kɔnɔ kɔnɔ a tiɲɛna, den min bɔra, sawuraw tɛ don a la, a sogo bulama de don. Ayiwa, sawuraw ma kɛ a la, kunkolo tɛ don, ɲɛw tɛ don, senw tɛ don a la, bolow tɛ don a la, maana a ma sawura, a ma sawura. Donc ni joli min bɛ bɔ o la, o ye tiɲɛli joli de, o tɛ bange joli ye. Sali tɛ bila n'o ye dɛ, sali tɛ bila n'o ye, sun tɛ bila n'o ye. O ye joli min ye, tiɲɛli joli de ye, joli min nana ni tiɲɛli ye, o joli de ye o ye, o tɛ bange joli ye. Ahan. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Den tile la ko ni ko dɔ nana ko ciden bɛ kunutu kala, ko mais ko a b'a kala. Farada wagatiw bɛɛ de la. Bon, komi nin ko in wulilen jamana in kɔnɔ, ko dɔw b'a kɛ ka kunutu kalan, mais u b'a kɛ fajiri fajiri de. Bon, kunutu min bɛ kalan fɔlɔ, kunutu nawajilu, ko bɛɛ tɛ. Ciden tun t'a kɛ ko bɛɛ la. Ko baw, ko belebelebaw de ciden b'a kɛ ni ko bɛ silamɛw kan. Kunutu bɛ kɛ o de kama. O kunutu nawajilu fana, a bɛ ko min na, o ni duwawu min ka kan, o de bɛ fɔ. Dɔw bɛ taa sunkalo kunutu in de kalan kunutu nawajilu la, o tɛ kalan la. A bɛ ko min na dɔrɔn, a bɛ o de duwawu kɛ kunutu nawajilu. Nin tɛ fila ye wa? Sabanan, kunutu a ka kan de yamaruya ka bɔ yɔrɔ dɔ de la, jamana ka faamaw ou bien ni jamana minnu bɛ silamɛ ɲɛmɔgɔya la ani faamaw, ni olu y'a ye k'a fɔ sisan misiriw ka kunutu kɛ nin ko sugu la, a bɛ kunutu kɛ. Mais ni o yamaruya mana, parce que silamɛw ka ko tɛ fawuda ye, silamɛw ko tɛ fawuda ye, ko ni min nana ne ma dɔrɔn, ou bien min ka di ne ye dɔrɔn, ne k'o kɛ, o tɛ silamɛya ye. Silamɛya de ɲɛma de don kow la. Wa iza jaahum amru min al-amn aw al-khawfi adha'u bihi wa law raddu ila rasul wa ila ulil amri minhum. Fo mɔgɔw k'u janto ulil amru ko in na ten. Ko bɛɛ tɛ ko bɛɛ k'i sago fɔ a la tɛ, bɛɛ k'i sago k'a la, bɛɛ k'a kɛ cogo min ka di i ye. Bon, kunutu yamaruya bɛ bɔ ɲɛmaw de fɛ, diinɛ ɲɛmaw, diɲɛ ɲɛmaw. Ni kunutu yamaruya bɔra olu fɛ, bɛɛ ka kunutu kalan misiriw la, a bɛ kɛ. Mais ni olu yamaruya ma na, duwawu bɛ se ka kɛ, bɛ se ka kɛ i sujudutɔ. I bɛ wa duwawu min kɛ jamana, i sujudutɔ k'a kɛ. E bɛ duwawu min kɛ jamana ye, i ka tahiya laban na, a kɛ. E bɛ duwawu min kɛ jamana ye, e yɛrɛ ka nafila kɔfɛ sufɛla la, i bɛ duwawu min kɛ jamana ye, a kɛ jamana ye. Duwawu tɛ kunutu dɔrɔn ye. O kunutu ye de ɲamarukan de, ɲamarukan de kan ka bɔ yɔrɔw la ka na o ma, bɛɛ ka kunutu kalan. N'o ma kɛ, silamɛ kelen kelen, urdu b'i bolo, cogo min ka di i ye, duwawu kɛ i ka kutubaw la, minbari kan, i ka sujuduw la, i ka tahiya labanw na, bon, i ka sufɛnaw la, e yɛrɛ bɛ duwawu kɛ jamana ye, a kɛ. Nin ka faamu. A filanan, kunutu a ma kɛrɛkɛra ni wagati ye. Dɔnnikɛbaaw ye min fɔ, kunutu tɛ se ka kɛ jumadon de. O ma sabati salafuw bolo ko juma kutuba duwawu wasara kunutu ye. Kunutu tɛ kɛ juma kɔni don. Juma salibaga tɛ kunutu kala, juma alimami tɛ kunutu kala, ko duwawu min bɛ kɛ minbari kan, ko wasara. Farada duuru in bɛ wagati, a bɛ se ka kalan, mais a kanunen don, hali salafu bolo, a kanunen don a ka caya fajiri de kɔnɔ. Fajiri sali wagati, kunutu ka caya o de kɔnɔ. Sinon wagati bɛɛ kunutu bɛ se ka kalan, bɛ se ka kalan futuru sali la, a bɛ se ka kalan safo la, a bɛ se ka kalan sali fana la, a bɛ se ka kalan fajiri la, mais a ka caya fajiri la, o de ka kan. Mais a bɛ